Bi an bɛ jumadonna septembre kalo tile 11 an balima o bisimila malak ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu alamisa don septembre kalo tile 10 kuma ɲɔgɔnya dɔ kɔni daminɛla malidenw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ CICB la mun kɔni bɛ tali kɛ cɛmancɛ fanga ale kɔni sigili kow la. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ maliden mɔgɔ 500 ɲɔgɔn na olu kɔni farala ɲɔgɔn kan CICB la ka taa baaraw kɔni kɛ walasa cogoya min na u kɔni bɛ se ka u hakilina kɔni di cɛmancɛ fanga ale kɔni sigili kɔni hukumu kɔnɔna la. Ni kuma ɲɔgɔnya kɔni a ɲɛmɔgɔya kɔni taara ka di CNSP o kɔni ɲɛmɔgɔba ma ni o ye colonel Asimi Goita ye. Ni kuma ɲɔgɔnya min kɔni filɛ nin ye senna a kun fɔlɔ kɔni kun kɛla dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la septembre kalo tile 5 ale ni a tile 6 sigo filanan ale kɔni bɛ senna bi jumando nka a kuncɛli o kɔni bɛna kɛ ni hakilina jɔnjɔn kɔni ye cɛmancɛ fanga ale kɔni wagati kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛmancɛ fanga ale kɔni jɛnya kɔni bɛ taa wagati minnu na ale kɔni ni cɛmancɛ fanga sariyaw ale ni masuguya kelen min kɔni fɛnɛ bɛ se ka kɛ cɛmancɛ fanga ale kɔni ɲɛmɔgɔ ye. Kibara wɛrɛ mana bɔ nin kɔfɛ an b'o da aw kulo kan. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye araba don septembre kalo tile 9 bingalikɛ wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin mali finitigiw kɔni ma segu marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jabali ale ni alatona cɛla la. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ jabali ale ni alatona cɛla la mali finitigiw olu kɔni tun bɛ u ka lakana kɔni baara la nka majugu dɔw kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin ni finitigi ninnu kɔni ma mɔgɔ 4 olu kɔni bɔnɛla u ni na wa mɔgɔ 6 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jokina nka an bɛ wagati min na i ko sisan a ma se ka dɔn kɔni maa kelen minnu kɔni ye nin juguya in kɔni ta ka ɲɛsin mali finitigiw ma. Kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u kulo kan. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da u kulo kan o de ye bankas kɛrɛnkɛrɛnnenya la ogoboro bingalikɛlaw kɔni ye walejugu ta ka ɲɛsin ni dugulamɔgɔ ninnu kɔni ma ni maa 8 olu kɔni bɔnɛla u ni na. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko arabadon septembre kalo tile 9 ko marifatigi caman ko u kɔni tun bɛ moto 20 ɲɔgɔnna kɔni de sanfɛ ko olu kɔni donna ogoboro dugu kɔni kɔnɔ ni ka to ka marifa kɔni ci u kunfɛ o kɔni sababuya la maa 8 olu kɔni bɔnɛla u ni na wa maa 3 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jokina. Ni maajugu ninnu kɔni fɛnɛ ma dan o ma u tilala fɛnɛ ni ka tasuma don ni dugu in na ni ka tila ka taga ni bagan yɛrɛ kɔni fɛnɛ caman ye u fɛ nka serew olu kɔni ka ɲɛfɔli la ko olu kɔni ma ni maajugu ninnu kɔni ta fan kelen dɔn a ma se ka dɔn fɛnɛ ninnu kɔni kun ye maasugu minnu kɔni ye. Kibara wɛrɛ mana bɔ kɔfɛ an b'o da u kulo kan. Kunnafoni kuncɛla ka kɛ ni alamisa don ye septembre kalo tile 10 a yirala k'a fɔ ko coronavirus yɛrɛ mɔgɔ 11 de la mali jamana kɔnɔ ko wa fɛnɛ ko mɔgɔ 2 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ ko coronavirus kɔni yera maa 2 kɔni na Kiyeba ko a yera maa 1 yɛrɛ kɔni fɛnɛ la Kita. Bamakɔ sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la sigida fɔlɔ a yera maa 1 na yen nɔ sigida 2nan a yera maa 1 na yen nɔ fɛnɛ sigida 4nan a yera maa 1 na yen nɔ sigida 5nan a yera maa 2 la yen nɔ sigida 6nan a yera maa 3 la yen fɛnɛ. O sababuya la kabi ka coronavirus kɔni daminɛ mali kɔnɔ a ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ olu kɔni dafala mɔgɔ 2,900 ani mɔgɔ 9 na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni dafala mɔgɔ 2,000 ani 269 na wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu kɔni dafala mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 28 na. O sababuya la hali bi a laɲininen don bɛɛ lajɛlen kɔni kelen-kelenna fɛ sanuya walew an ka olu matarafa walasa cogoya min na an bɛ se ka kisi ni banajugu in kɔni basi ma an bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na. An balimaw ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da kulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ.